Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Balima flalikala chama ani amusuma. Ni on siglenye pita na twina emission kenaka na asura mbawule fiqh tarika no ye tarika famani. Alhamdulillah rabbil alamin anga sigidate menona api wala lika awye kabila minu nasoro ulila ninga tu kalfa ban ka shana hawa wala ka widu mina bulu nu kera muqaddami ka tarika ka ke at chebaye ka at lewi koron fe ani kledu ani bayava ni kenya fa fe kabini yudi Allah haji kabilola anye nyefolike awye o chebanu nunka. Alhamdulillah rabbil alamin bisigi obina ka kabila ka no oludu wele ko liklalu. Alhamdulillah doni baba ala insranye jomba menu wali bamenu nasoro utara ukalfa do ankara shana hamawla ninga wirdu mina abulo na Allah subhanahu wa ta'ala yu garzika bela jere ko fe ka ke tarika mukaddami ko wirdu ri chawma ani musoma koron ani klebu fe. Alhamdulillah amina nyafolike awye okuga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أما إسلام الجماعة أنا مسلم بلجل أماني مشون كنك وتمنون كفى أمشون الله مباو أفلا باو كفولي أن ولي من دو كرنجري كنيسي أو ما كدو كأوي. Ya Rabbi Allah wala ka sijani kena di oma. Ya Rabbi Allah ngadine baraka chugo numa ala ka no ya ombele jelinye ina fo ala kra sallallahu alaihi wasallam na ka sahaba musinda no ala ka sabati anyi anga seda usinda no oto menen ko fa ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili aka garziga nyumas garziga samma mi nasoro abi an nafa dunya an lahara akon no ya ni ombele jelinye ana ngani ma fa no mbele jelinye no ya di ambi saraminye kan kisu bele jelinye. Alhamdulillah ina fo anya fo awnya na chugo ni aw ya nga video no soro aka eme ningo partager oto menen ko fa amba de nyini ofe aw ga abonné anga page ka ke emission na talu no aw kasira ni rasoro ala emission ni nasoro asira tarika family ko ni anya wele de ko fiqh tarika. Alhamdulillah lawdu mi nasoro anya tawye ka famila kuma kabila min no wele ko liklalu nasoro tara yulu mi an ka mashana hawa bolo na law garzige mukaddamina olu de kera sawiye ni awnya shana hama la ko don olu de kera chabawye minu nasuru kera tilwiye min tarika en kono bolo tisika minu ko. Alhamdulillah rabbil alamin mukaddam minu ni olu kiwara sira ama na anyo soro kabila min nasuru abi wele ko liklalu oye che disaba ani fulai ni che disaba ni fulanu amina ndado awla wala kuma kunda la surunya koso ka nyefolike awni anga doni hakela. Alhamdulillah rabbil alamin umma folo oye Muhammad Abdurrahman tumamina na akhara wa shakhsi Muhammad ladari nani shana hamalo ni khoyi na ye kalifadi ama ni koyi abangina ni chebanu oluka boli ka nyesha akhara wa shana hamalo ma akhara Muhammad Abdurrahman amasigi awulila ane akani mukaddamiya mi nasoro shakhsi Muhammad ladari tuye ode ama ana ayaladi akhara shana hamalo ma ninga wirdu mina abul quraye shana hamalo aye luzunu quraya aye aka mukaddamiya mi nasoro ankara mo shakhsi Muhammad ladari tuye ode ama ayo quraya aye no oye aka mo tange mukaddami o temenen ko fe o mo tan kilon kile olu bisega mo fla ke mukaddami donc amina alega mo tan fo aw nyana olu mo tan kilon ka mo fla fana anga dunya hagala amina olu fana fo aw nyana amba de ni alaka on besa alaka fa shubun mo ya anyo ankara mo Muhammad Abdurrahman kam mo folo oye Sid Muhammad Sinega donc luzunu ba ale bolo aka mo fla ke mukaddami donc aleka mo folo oye Abubakar Eloriye Nigeria jamanaka Sid Muhammad Sinega aleka mo flana oye Alhaj Muhammad Sidibe barani Burkina jamanaka donc ankara mo Muhammad Abdurrahman kam ko flana
oye Ahmad bun Limrabata no ye an karamɔgɔ Sidi Murabata denkɛ Ahmad. Sidi Ahmad bun Limrabata ale ka mɔgɔ fɔlɔ o ye Mohamed Lamine Dukure Jibo Burkina jamana kan. Ahmad bun Limrabata ka mɔgɔ filanan o ye Fode Fofana Yuri. Alhamdulillah rabbil alamin. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ sabanan o ye Sheikhna Wuli Muhammad Abdurrahman n'o ye Muhammad Abdurrahman yɛrɛ denkɛ ye, denkɛ min ni a tɔgɔ ye Sheikhna. An y'a fɔ aw ɲɛna n'ale mɔgɔ min kɛ mukadami luzunu de b'i bolo i ka mɔgɔ fila fana kɛ. Muhammad Abdurrahman denkɛ Sheikhna tuma min na a fa ye a kɛ mukadami ye, a ka luzunu na a bɛ se ka mɔgɔ fila kɛ mukadami ye. A ka mɔgɔ fɔlɔ o de ye Alhaji Sheikh Tal Kujam. O tɛmɛnen kɔfɛ a ka mɔgɔ filanan Alhaji Hassan Sidibe Barali. O tɛmɛnen kɔfɛ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ naani na o ye Abubakar Dukure Kaolack. O Abubakar Dukure tuma min na ni an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman y'a kɛ mukadami ye, a bɛ luzunu sɔrɔ o de la a ka mɔgɔ fila fana kɛ mukadami ye. A ka o mɔgɔ fɔlɔ o ye Alhaji Seydou Mayiga ye yo. A ka mɔgɔ filanan o ye Abdullahi Koyita gida dɔ ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o de la ka hɛdu. Alhamdulillah. O kɔfɛ an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ duurunan o ye Suleiman Darame Bamako. Tuma min na an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman n'a y'o kɛ mukadami ye, luzunu b'a bolo a ka mɔgɔ fila kɛ mukadami. O ka mɔgɔ fɔlɔ o ye Ahmad Sida Bɔrɔ. A ka mɔgɔ filanan o ye Sumayila Darame ni o ye a yɛrɛ dɔgɔkɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ wɔɔrɔnan o ye an karamɔgɔ Demba Sila n'o ye an karamɔgɔ Sila denkɛ ye Tuba. Tuma min na an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman n'a y'a kɛ mukadami ye, a bɛ luzunu sɔrɔ n'o o de ye a ka mɔgɔ fila fana kɛ mukadami ye. A ka o mɔgɔ fɔlɔ o ye Ahmad Sila ye Kamzara. A ka mɔgɔ filanan o ye Baba Haidara Banamba. Alhamdulillahi rabbil alamin. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ wolonfilanan o ye Abdullahi Mangane Bɔrɔ. O Abdullahi Mangane a ye luzunu sɔrɔ o de la a ka mɔgɔ fila fana kɛ mukadami ye. A ka mɔgɔ filanan o ye Hassan Wage. Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman a ka mɔgɔ seekinan o ye Alhassan Haidara. O Alhassan Haidara tuma min na an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman y'a kɛ mukadami ye, an b'a ka luzunu sɔrɔ luzunu ni n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ fila kɛ mukadami ye ne ko ye. A ka mɔgɔ fɔlɔ o ye Ahmad Mariya. A ka mɔgɔ filanan o ye Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman a ka mɔgɔ kɔnɔntɔnnan o ye Sheikh Sidi Mohamed Mayiga rahmatullah. O Sheikh Sidi Mohamed Mayiga tuma min na an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman n'a y'a kɛ mukadami ye, a bɛ luzunu sɔrɔ o de la a ka mɔgɔ fila fana kɛ mukadami ye. A ka mɔgɔ fɔlɔ o ye Alhaji Mukhtar Khaya. O tɛmɛnen kɔfɛ a ka mɔgɔ filanan Alhaji Buwa Gana Takuradi. Alhamdulillahi rabbil alamin. An karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ tannan o ye an fa Muhammad Shana Ahmed Hamawallah n'o ye buye ni ale de tarikɛ in a kalifa ye bi. Alhamdulillah. An ka dɔnni kundala surunyana ale ka mukadamu na. Hali n'a sɔrɔ a ye mɔgɔ kɛ a ye, an ma o kibaruya sɔrɔ. Alhamdulillah. Nin ye an karamɔgɔ Muhammad Abdurrahman ka mɔgɔ tan ye. An ye a fɔ aw ɲɛna luzunu min dira a ma o de y'a ka mɔgɔ tan a ko kɛ mukadami ye. A ka o mɔgɔ tan in kelen kelen olu bɛ se ka mɔgɔ fila kɛ a ye. Da kundala surunya kosɔn an ye dɔɔni walawala aw ye olu kan. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ tɛmɛ an bɛ taa cɛba minnu n'a sɔrɔ u bolila ni ka taa an karamɔgɔ Shana Hamawallah yɔrɔ kan wirdu min n'a bolo ni o kɛra tilew ye. An bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye olu ka kabila kɔnɔ ni o bɛ wele Likilalu hali bi. Mamadi Bun Bebe ani a balimakɛ Sɔli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cɛbaw ye ni tarika Hamawiya Tijani Muhamɛdiya kɔnɔ n'Ala y'u garisɛgɛ mukadamiyaw na ka wirdu di cɛw ma ani musow ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Albakayi Bun Ahmad. O tɛmɛnen kɔfɛ Nɔktir Bun Muhammad Sheikh. O
tɛmɛnen kɔfɛ ba bunda minnu bɛɛ lajɛlen ye alimu de dɔnniba dafalen don ala jɔnw don minnu bɛ siran ala ɲɛ Allah subhanahu wa ta'ala y'u garisɛgɛ yiridu minɛnen kɔfɛ u ka kɛ a mɔgɔdamu ye n'u ye tarika in ka cari jamana in ka kɔrɔn ani tilebi o tɛmɛnen kɔfɛ ani Mustafa bun Ahmad bun al-Imam wa Ahmad bun Abba wa Lamin bun Nafi ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Muhammad Lamin bun Nafi. Alhamdulillahi rabbil alamin ninnu kɛra cɛbaw ye ni tarika hamawiya tijaniya muhammadiya kɔnɔ ni ala y'u garisɛgɛ mɔgɔdamiyaw la ka kɛ tilew ye ni tarika in kɔnɔ wa Muhammad Amma ani Muhammad Amma wa sheikhana i n'a fɔ an tɛmɛna a la cogo min na Muhammad Abdurrahman denkɛ ni o bɛ wele sheikhana wuli ahli muhtar ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cɛbaw ye ni tarika in kɔnɔ wa dum nafe bɛɛ lajɛlen kɛra mukadamu ye n'o kɛra sababu ye ka nin tarika in k'a kɛ bangi kɔrɔn na tilebiw la bayamaw bɛ kɛ kɔfɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin nin ye kabilaw ye minnu n'a sɔrɔ likilalu la ala ye minnu garisɛgɛ mukadamiya la hali bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye minnu n'a sɔrɔ tisitikaw don mɛ shirifu tɛ na u kɛra tilew ye ni tarika in kɔnɔ ni olu de kɛra sababu ye an ka an karamɔgɔ shana hamaw la ko dɔn zikiri ka cɛ ni dugukolo ka cɛw ni musow ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka Allah subhanahu wa ta'ala saniya ni kumakan sanuman ye kumakan min ni kira sallallahu alaihi wasallam ko k'a fɔ kumakan min n'a sɔrɔ ne ye min fɔ ani nabima tɛmɛnenw olu ye kumakan min fɔ min ka wusa ni a bɛɛ lajɛlen ye ko o de ye ni kumakan ye la ilaha illallah olu tisitikaw la Muhammad al-Mukhtar bun Ahmad o Muhammad Mukhtar bun Ahmad ni kɛra mukadami ni tarika in kɔnɔ ni a kɛra tile ye ni tarika in kɔnɔ u bɛ hakɛto ɲini ka aw fɛ ale ka mukadamiya in ma laban ka sababu kɛ a ma tugu an karamɔgɔ shana hamaw nɔfɛ kasuru la Allah subhanahu wa ta'ala y'a garisɛgɛ a ye kalandenya sɔrɔ ni ka timɛ o kan. O tɛmɛnen kɔfɛ Ahmad bun Muhammad Abba ka fara Ahmad bun Muhammad Abba kan wa Ahmad bun Ahmad Sagir ani Ahmad min Ahmad Sagir den ye nin bɛɛ lajɛlen tisitikaw ye dɔnniba dafalen don minnu n'a sɔrɔ u ye wudu minɛ an karamɔgɔ shana hamaw bolo ka kɛ tile tarika in kɔnɔ ni olu kɛra sababu ye tarika in a ka bangi ka cɛsiriw kɛ nin tarika in kɔnɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin wala takaw la Muhammad al-Mukhtar bun Yahya bun Abba Muhammad al-Mukhtar bun Yahya bun Abba nin kɛra belebele nin tarika in kɔnɔ an karamɔgɔ shana Ahmed Hamallah a ye a yamariya a ka mɔgɔ 6 kɛ mukadami ye an bɛna ale ka mɔgɔ 6 in an bɛna o jate k'aw ye. Alhamdulillahi rabbil alamin a ka o mɔgɔ fɔlɔ o ye Sidi Muhammad bun Baba Aynen Sidi Muhammad bun Baba Aynen bɛɛ lajɛlen y'a dɔn nin tarika in kɔnɔ dɔw b'a wele ko Sigat bun Baba ninnu kɛra belebelew ye ka kɛ warabaw ye nin tarika hamawiya tijaniya muhammadiya in na dɔnnibaa minnu ni a sɔrɔ olu kɛra tarika in a gardien ye n'a sɔrɔ u ye tarika in a kɔlɔsi ni kira sallallahu alaihi wasallam ka sunnaw ye ni alquran ayaw ye munkiru ma kɔrɔn ani tilebi. O tɛmɛnen kɔfɛ Sharif Ahmad bun Muaz nin bɛɛ lajɛlen ye belebelew ye nin tarika in kɔnɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin tarika dɔ kitabu dɔ bɛ an ka nin tarika in kɔnɔ n'o b'a wele Yaqut wal Marjan min ye a fara ɲɔgɔn kan ale fa de ye ni sherifkɛ in ye n'o b'a wele ko Sharif Ahmad. Allah subhanahu wa ta'ala u bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ mukadamiya na nin tarika in kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ Muhammad Lamin bun Ahmad Zilan an Muhammad Lamin bun Ahmad Zilan wa Muhammad Malik ani Muhammad Malik wa Muhammad al-Mukhtar bun al-Kabir bɛɛ lajɛlen ye Muhammad al-Mukhtar ka mɔgɔw de ye luzunu min dira ma ko kɛ mukadami ye a ka mɔgɔ duguna de y'ale ye. Mɔgɔ 6nan Sheikh bun Muhammad Lamin al-Basadi o ye Sheikh bun Muhammad Lamin al-Basadi ni a ka mɔgɔ 6nan ye luzunu min tun bɛ a bolo an karamɔgɔ shana hamaw fɛ
afo akamo woroke mukaddami uyum abi amito anga wala dakono wala takawla minuni Allah subhanahu wa ta'ala yu ugarsga min tarigan mukaddami wala Hasan bin Muhammad Yahya wa Hasan bin Muhammad Yahya alifana kam mukaddami fana ataluna alhamdulillah rabbil alamin kasauke amatu kan wa sha'na wallahu ma fi khasul وكفى وسيد محمد بن عبدين الكنتي يعني سيد محمد بن عبدين من كنت كاي ولا تكادو الحمد لله رب العالمين وأحمد بن عبد المالك أن أحمد من عبد المالك الدنيا وسيد أبو بكر بن طالب سيد أحمد البرداوي يعني سيد أبو بكر بن طالب لا جل دون باوي من الناس على يسرني جون دفالين لله shana hama wolo bolo kake tarikai ay bangi bawye corona kledula bayabaw ani kenya kawfe anye minum fo aw nyana ni bela jele nyi mo tani kawdi wote menen ko fe wa Muhammad Lamin bun Nafa al-Basri an Muhammad Lamin bun Nafa al-Basri bela jele ko fe an Muhammad Lamin bun Ahmad Talib an Muhammad Lamin bun Ahmad Talib alhamdulillah rabbil alamin amina nyafolike awye tan wajibula ana wajibu minu nasro wulila ka to kan fadu an karwa shana hama Allah ninga wudu mina abulo kake tarikan a cebawye ka wudu di mogoma wati bela jelen fe ninga zikru ka ajodu kuloka wati bela jelen fe alhamdulillah rabbil alamin Muhammad Abdullah bin Said Nafi واللبان بن علي يعني اللبان منهم بين ناصر النونجو دون با دفالون دي تنواجبولا بين جل نو كفر درون ودوني دوني بقى في كرنغري انا موسى كوفي ومحاد بن طالب محمد يعني محاد بن طالب محمد من بين جل موسى جمانك مخودي والشيخ محمد لامين بن علي بن صالح الناصري يعني شيخ محمد لامين بن علي بن طالب بن صالح الناصري الحمد لله رب العالمين ننتي ذكر كوروني نافاني لودتا او يچومنا afo cheba minu nasoro liklalu la ni anye uluki baru soro afo minu nasoro ala ru gaskani tarika muqaddam yalla ni olu de kera sababu anga tarika ko don kase bima ni kera chawiye kaka lumawiye ni tarika hamawiya tijana muhammadin kono olu de ni alhamdulillah rabbil alamin amba fo anga bidon ni fle ba ko bele jelenye hamawiya tv sans émission mi namba wele fi ko tarika ka wele bla bela jelema au ka abone anga page ka ke emission na tanu akani roso ala chuko minuna wote menen ko fa aka aimer ninga partager wala sa mo ko kan roso ala aw sababu yalla amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin amba o kibariya ka fo anga tenen na tayi o emission no ye fi ko tarika kenayi o bina boli cheba minu sarakoliwla ni olu ye marakaw ye minu wulila ka tu khalifa do an kawo shana hawla ka yurdu mina bolo no karakle ye koron ani kledula ni olu sababula ni zikri fora koron fe kledu fe bayavo fe ani kenya ko fe alhamdulillah rabbil alamin emission na tayi amina anga famu hake kanya fon ke tawi